aw minnu bɛ ka binbali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an bɛ aw fo dantɛ foli min na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye binbali ka don kibaru waati ye. Bi ye ntɛnɛn ye décembre kalo tile 26,2022. Binbali ka don kibaru bɛna lase aw ma aw denkɛ na balimakɛ Bakari Kulubali fɛ. Aw y'a bisimila binbali don kibaru kɛnɛ kan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ conseil de cercle min bɛ Kati yan nɔ walasa i k'a dɔn a ka mandat kɔnɔna na sigida denw bɛ se ka nisɔndiya cogo min na n'a ka baaraw ye. O hukumu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ conseil de cercle min bɛ Kati ka kɛɲɛ ni Kɛɲɛrɔba ani Kolen ye olu minnu bɛ Bankumana communal la min bɛ tali kɛ Karido la décembre kalo tɛmɛnen tile 18 san 2022 u ye jibono dɔ kurumo karili yen nɔ. Jibono in yɛrɛ kurumo karili kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ wa jibono in yɛrɛ ka tila ka a walankata ka taa sala o min bɛ Ngabakɔrɔ Dura commune na ni lajɛ in a kɛra sababu ye nin jibono yɛrɛ kurumo karili a kɛra sababu ye ni ka maa caman fara kɛnɛ kan i n'a fɔ maire ka taa se laadala ɲɛmaaw ma ani chambre des mines na i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛma fo ka taa se jama caman ma min bɛ tali kɛ conseil cercle bɛ Kati o ɲɛma n'o ye Elhaji Mamadu Tarawele Zale ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan ale min ye a baaraw kɔni kɛ i k'a dɔn a kɛra décembre kalo tile 18 2022 ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ni sigidadenw u bɛ se ka lafiya cogo min na jiko nasiratigɛ la o la binbali ale ka cidenw tun b'a kɛnɛ kan an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan nɔ k'a fo danti foli min na salakaw n ta ye foli de ye a kana filɛ ko ni jama dɔgɔyara dɛ sisan an ta y'o de an ko kuma dɔ kɛra kuma la dɔ kɛra dununfɔ ni balani fɔlɔ Mali kɔnɔ ten an ko an k'o ɲɔngiri ten an ka baara kɛ an ka sɛbɛn kɛ o de y'a to hali n'an ye mɔgɔ kelen dɔrɔn de sɔrɔ a kɛnɛ kan a ka d'an ye k'an ka baara kɛ donc jamako tɛ bilen an ka baara de kɛ jamana in kɔnɔ an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔw b'a fɔ ko Malikura tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ne ka hakili la Malikura ye fɛn 3 dɔrɔn de ye an ka baara kɛ an ka juguya dabila an ka kɛ jamana in fɛ Malikura ko banna. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ halisa an ka jamana kɔnɔna la k'a dɔn min bɛ tali kɛ unité 3 minnu ɲɛsinnen don dialyse ma dɔgɔtɔrɔya nasiratigɛ la i k'a dɔn o birikiden fɔlɔ kɔni dara a kɛra walasa sigidadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka jamana ɲɛmaa n'o ye son excellence colonel Asimi Goyita o min ye farajɛrɛ fanga ɲɛmaa ye wa jamana tigi don i k'a dɔn ale y'a kanu cogo bɛɛ lajɛlen la ka ni unité 3 n'o ye unité de dialyse ye i k'a dɔn k'a fɔ ni ka a ɲɛsin sigida dɔw ma kelen o bɛ commune 4 na dɔ fana o bɛ commune 5 na fo kana se Katikaw fɛla ma nun birikiden fɔlɔ dara jamana ɲɛmaa fɛ walasa nin baaraw bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa hali bi ala ka baaraw siraw ala ka caya an ka jamana kɔnɔna na. Walasa ka bɔ binbali ka bi don kibaru kɛnɛ kan an b'a kuncɛ ni kasara dɔ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa 5 o kɔni fatura maa 31 o kɛra maa jɔginnen o minnu ka jɔginna cɛ ka jugu nin kɛra kasara dɔ senfɛ min kɛra sɛgɛ a kɛra siraba min kan sa o ye route nationale 3 ye n'o ye RN 3 ye sibiri don décembre kalo tile 24 tɛmɛnen san 2022 nɛgɛ ɲɛ 12 sanga 45 centre de secours bɛ Kolokani n'o ye sapeur pompier minnu bɛ Kolokani olu kɔni wuli ka jɔ kɛ ka se ka taa nin kasara in na sɛgɛ o min bɛ route nationale 3 kan n'o ye RN 3 ye i k'a dɔn k'a fɔ car de transport n'o ye express ye ale tun bɛ ka bɔ Kayi mara la a binna a yɛrɛ ma i k'a dɔn a kɛra sababu ye maa 36 olu kɛra maa jɔginnenw ye maa 5 olu kɔni tora a kɛnɛ kan maa 31 olu ka jɔginna cɛ ka jugu kosɛbɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ni banabaatɔ ninnu taara ni k'u kunda Kolokani CCRF kan i k'a dɔn k'a fɔ sapeur pompier maa 5 olu kɔni wulila k'u jɔ a ko la ambulance 4 o ambulance ninnu na kelen o ye centre de secours bɛ Kolokani o y'o ta ye 2 o bɔra Kolokani CCRF la kelen soldats minnu bɛ Kolokani olu ka ambulance fana farala u bolo kan o hukumu kɔnɔna na protection civile bɛ Kulukoro ko a b'a ka dugawu don kɛ maa minnu fatura a kasara in kɛnɛ kan ko ala k'u dayɔrɔ suma minnu fana jɔginna ko ala ka lafiyaw kɛ protection civile a ɲɛmaaso bɛ Kulukoro a ko a bɛ sira taamanaw ladi an k'an kɛcogo dɔn sirabaw kan an ka siraba sariyaw bato walasa k'an kisi ni kasara ninnu ma an bɛ dugawu kɛ maa fatulenw ye ala k'u dayɔrɔ suma minnu jɔginna ala ka lafiyaw kɛ.
aw kulo garsɛgɛ kɛra min ye bi Mali ka kunnafoniw na nin ye olu de ye a lasera aw ma aw denkɛ na balimakɛ Bakari Kulubali fɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'a ye jaa ninnu sɔrɔ a ka kɛ u fɛ ne k'u yɛrɛ kɛ ayiwa an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kibaruya jabɔ cogo min na wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi Mali ale ka nin kunnafoniw bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw ka bɛn waati